Balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman dɔ fɔli o bɛ ɲɛsin aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan f'aw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛnakaw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw la ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la an b'a daminɛ ni Mali jamana kunnafoni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musow ka ɲɛta sabatili ko kun kan kalanbulon dɔ o sigira sen kan musow tɔgɔ la min bɛ kɛ sababu ye k'u ka dɔnniw kanguruya k'u bilasira fɛn min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka cakɛdaw ka se ka olu bila sen kan u ka se k'u yɛrɛ musakaw ta cogo min na kalan in laɲini o de a dɔnni kanguruyali yɛrɛ a labɛnna Association pour la promotion du droit et du devoir de la femme fɛ an bɛ aw kunnafoniya k'a fɔ baara in musakaw olu bɔbaga kɛra Canada lasigidenso ye min b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ laɲini foyi wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan n'a ka kalan kɛ musow kunna ni a bɔra musow ka se ka lafiya cogo min na u ka sɔrɔ ko a ka se ka kɛ u yɛrɛ sagonako ye u ka se ka baaradaw bila sen kan u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ musakaw ta ani ka denbayaw musaka fana ta a kɛra ka bɛn jumadon Septembre kalo tile 23 ma an b'aw kunnafoniya k'a fɔ baara in yɛrɛ bɛna dangɛnɛmaya ka tɛmɛ baara bolodali min fɛ u ko a projet ma ko FOSIL Dɛdɛ Aminata Dɛdɛ Sisoko ani Abdoulaye Sogodogo olu de tun bɛ Sherifila Jabarani so tɔgɔ la ni donta kawriya kɛnɛ min sigilen filɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow tɔgɔ la a bɛna kɛ sababu ye k'u lafaamuya k'u lakalan kɛnyɛrɛye baara taabolow kan cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ ta don nataw la u ka denbayaw fɔ ka taa se u kɛrɛfɛmɔgɔw ma kalan kofɔlen yɛrɛ baara sigira sen kan APDDF fɛ formation in sigikun tɛ dɔwɛrɛ sabula an ka jateminɛw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ musow bi bolobila baara la a ka ca nka bolola baara in a ma don ba la a ma ta ka a sigi cogo ɲuman na i n'a fɔ 8 mars la anw yɛrɛ ka 8 mars la an ye ambassade Canada ka bolo di ɲɔgɔnma la an ye muso bolola baarakɛlaw wele donc u nan'u ka fɛnw yira o hukumu kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ musow bɛ bolola baara la mais a kɛcogoya ma labato ka ɲa donc o hakilina de y'a to an ye hakili sɔrɔ k'a fɔ an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka muso bolola baarakɛlaw kalan d'u ma yasa bolola baarakɛ in yɛrɛ u bɛ se k'a ta ba la cogo min na u bɛ se k'a kalanw sɔrɔ k'a kɛcogoya ɲuman dɔn ka papiyew sɔrɔ ka sigi ka kɛ u ka baara yɛrɛ a kɛcogo ɲuman. Commune 1 maire ba ka représentant min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye nin hakilina in sɔrɔ ka formation sigi musow tɔgɔ la hakilina don min kan ka fɔ kosɛbɛ wa olu b'a dɛmɛ. Ni fɛɛrɛ sigira association ye dɔ y'i cɛsiri ka fɛɛrɛ sigi pour que ka muso ninnu dɛmɛ u ka baara la o kɔni an bɛ se ka mun fɔ an b'a fɔ o ma ko tari ka a f'u ɲɛna k'a fɔ ko commune 1 mairie bi yan nɔ pour que k'u accompagner u bɛ se ka muso ninnu dɛmɛ cogo min na u ka baara la an y'a jateminɛ ambassade du Canada de bɛ k'u financer olu fana bɛ baara kɛ musow ka ɲɛtaga sabatili la kosɛbɛ an bɛ foli las'u ma k'a fɔ muso n'i ye muso dɛmɛ dɔrɔn i ye du de dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ. Ambassade du Canada n'o b'an fɛ Mali kɔnɔna na ale min kɛra formation ye musaka bɔbaa ye a y'a yira k'a fɔ ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka nin formation sugu kɔkɔrɔma don. Ko nin baara in ko a sigira jɛkulu fɛ jɛkulu mun n'a tɔgɔ Association pour la promotion du droit et devoir des femmes ko wa a jukɔrɔma tindira ambassade du Canada fɛ ka da u ka baarakɛ bolo dɔ kan n'an b'a fɔ ma ko FCIL ko FCIL ko ale ye baarakɛ bolo mun bɛ dɛmɛ don an ka jukɔrɔ ani cɛmancɛ jɛkulu ma jango an ka duguma hakilina minnu bɛ u bɛ se k'olu sabati cogo min na a ka ni projet nin ko ani ambassade Canada hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko jango hakilina minnu bɛ yen n'o bɛ musow ka sɔrɔ bosocogo n'o b'o fɔ ko wa ko de y'a to ko a y'a ka musaka don a la ko wa ko a dalen b'a la ko fɛn min ye association cɛ n'a muso a denmisɛn a n'a makɔrɔba k'u bɛnna cɛsiri kɛ jango baara ninnu bɛ se ka bila sen kan cogo min na a cogo ɲuman na ko laɲiniw fana bɛ se ka kɛ sabatifɛnw ye. Muso minnu garisigɛra nin formation kofɔlen na u bɔra ka formation dibaga ninnu fo ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye don nataw la olu ka se k'u yɛrɛ ta. An fɛn fɛn bi an bɛɛ ye entrepreneur ye donc u bɛna an dege géreli de la n'i y'a mɛn ko géreli wari mana sɔrɔ cogo cogo ne cogoya t'i bolo k'a lakɔgɔ nafa t'a la donc APDF présidente ka bonya kɔnɔ ani ambassade Canada ka dɛmɛ kɔnɔ an bɛ ka na ni formation kɛ wa nafa ka bon an bolo kosɛbɛ. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko formation in bɛna ban wagati min na concours dɔ bɛna sigi muso ninnu tɔgɔ la maa gagnetaw olu bɛna garisigɛ baarakɛminɛnw na baarakɛminɛn minnu n'u musaka bɔbaa kɛra ambassade du Canada au Mali yɛrɛ ye.
Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san sɔrɔli san kunbɛ a ɲɛnamayara Mali jamana fan caman na fasoden ɲumanw fɛ. Sanankɔrɔba mairie a fana ye 22 septembre ɲɛnamayali kɛnɛ sigi sen kan. Fasoden ɲuman caman olu bɔra ka na ye min kɛnɛ kɔnɔ ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. A kulonkɛ kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn septembre kalo tile 22 ma Sanankɔrɔbakaw fɛ yen nɔ. Mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ. Safiyatu Sidibe, Sherifila TV Jabaraniso tɔgɔ la, ale yɛrɛ kun bɛ yen. Septembre kalo tile 22 san 1960 septembre kalo tile 22 san 2022 ɲinan bi kɛ a san 62 Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Sanankɔrɔba commune rurale mɔgɔw ka sanga ni u ka maire ka yamaruya ye n'o ye Mamadu Zan Traoré u ma to kɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲaɲali kɛnɛw sigili la. Laadala foliw ani dugutigi ka bisimilali kɔfɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen baara bolodaliw daminɛna. Darapo yangali fanfariw Sanankɔrɔba commune n'a dafɛ duguw ka laadala foliw denmisɛnninw ka ɲɛnajɛli kɛnɛw o n'a ɲɔgɔnna caman olu de kɛra ka maaw la ɲɛnajɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana. Centre de protection civile o jɔra dɔgɔtɔrɔso o jɔra siraw bɛ ka jɔ. Monsieur le maire, la jeunesse veut sa maison de jeunes. Kada ka foyer de jeunes. Aba to demsenu be ɲɔgɔn minɛ. Ka monsieur le maire fo kani sɔgɔma kani cɛsiri kani baara kani timinandiya a ma foyi ta ka bisaya musow ma ka foli lase Asimu ma a ye sira min ta an b'a kɔ fɔ bi fɔ sini fɔ ka min kɛ an cɛsiri le an t'a dabila. Sanankɔrɔba commune rurale tuma ni ɲɔgɔnna lajɛrɛla bɛ fɔnɔ ka sanga ni 22 septembre ɲaɲaliw ye kabiri san 2010 ka sabu kɛ an ka lakanako lahala ye. O de kama a yɛrɛmarakafo ɲɛmaw nisɔnjalen don ka u kunkɔrɔta ka sanga n'u ka waleya ɲuman ye. Ayiwa an ka hɔrɔnya ni an ka kelenya ni an ka yɛrɛya o de laseginna ma an ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Donc ni ɲɛmɔgɔw b'o baara ɲuman na an fana y'an ka jamanadenw wele e yɛrɛ y'a ye jamana bɔra dugu bɔra cogo min na jamana bɔra cogo min na. Donc an y'an ka jamanadenw wele an kana o baara in lase ɲɔgɔn fɛ k'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ an b'u kɔ su an b'u kɔ tile n'o ye transition faamaw ye. Sabu an y'a dɔn sisan k'a fɔ an bɛ jamana kɔnɔ k'an ka jamana y'an ta ye an bɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ u bɛ ka baara min kɛ su ni tile an bɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Ça veut dire que ne de ye commandant fɔlɔ ye mun bɛ 100 ans kɔfɛ ka 22 septembre kɛ Sanankɔrɔba ya vraiment o ye bonyaba de ne fɛ. N bɛ Ala barikada mun ye ni kɛnɛ yira n na n bɛ Ala deli a ka san wɛrɛ ta fana yira n na. Vraiment je suis très content seli jara n bɛ maire fo n bɛ Sanankɔrɔba dugu bɛɛ lajɛlen fo jama bɔra vraiment o ye fɛnba de ye o b'a yira ko bɛ Mali fɛ Mali ka d'u ye wa alhamdulilayi n'Ala sɔnna Mali bɛ taa ɲɛ. Mamadu Zan Traoré n'ale ye Sanankɔrɔba commune rurale maire a ka kuma daminɛ na a ye jama bila ka sanga kelen tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka maaw ma minnu ni tora fasoko in na. Jalakɔrɔ kadenw ka tɔn association kanu des ressortissants de Jalakɔrɔ ka bɔ Kulikolo mara la u fana ye 22 septembre ɲɛnamayali kɛnɛ sigi sen kan Mali jamana ka san 62 sɔrɔli yɛrɛ ta la a ma fɔ u fana kɔ laɲini ye fɛn min ye Jalakɔrɔkaw bolo o ye ka se ka miiri ni tasi kɛ ka taa Mali jamana yɛrɛ ma ani fasoden ɲumanya hukumu bɛɛ lajɛlen ma u jɔyɔrɔ ye fɛn mun ye jamanajɔ la u ka se ka jɔ o jɔyɔrɔw la mɔgɔba caman u kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Awa Jabate ani Sedu Ɲare olu de kun y'an ka taamadenw ye. 22 septembre ye fɛnba ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bolo barisa k'a da kan Mali ka san 62 yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ de don ni an bɛnbakaw ye sɛgɛn mun kɛ walasa Mali bɛ se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta cogo min na o de hukumu kɔnɔna na l'association kanu des ressortissants de Jalakɔrɔ n'o ye Jalakɔrɔ ka denw minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka t'u ka dugu la ka se ka ni 22 septembre ɲɛnamaya cogo min na ni Jalakɔrɔ yɛrɛ bɛ Kula commune kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukolo cercle la ni Jalakɔrɔ dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka fara Kula commune yɛrɛ kan ka se ka na ɲɛnajɛba dɔ boloda ni ɲɛnajɛ in yɛrɛ daminɛna kabini su ni Jalakɔrɔkaw kun nisɔndiyalen don ni fɔliw ye
i n'a fɔ cikɛlaw fasa ni an ba Mariam Bagayogo ka fɔli duman ye ka ɲɛsin an balakaw ma. Dugu jɛlen ɲɛnajɛ in yɛrɛ daminɛna ni ka se ka an ka Mali jɔnjɔn dɔnkili da ni n'an ka todunkan ye n'o ye bamanankan ye. O tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in kɔnɔna na dɔnkilida ani jeux ka fara nisɔndiya dama dama de kan. Barisa ko nin ɲɛnajɛ in bɛ bɛn ni keleya de ɲɛfɔ. Maire in yɛrɛ fana kɛlen ka kuma ta ale y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ k'a da kan ko n'i y'a ye ko jalakɔrɔdenw yi farala ɲɔgɔn ka se ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya u ka dugu kɔnɔ ko bɛ bɛn de kɔfɔ. Ani fana k'a bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin maa mun kɛra sababu ye ka se ka ni dɔgɔtɔrɔso minan ta ka di u ma n'o ye Salif Kulubali ye k'u b'a fɔ k'a waleɲumandɔn. Ni lajɛrɛ ko la toujours an bɛ kuma ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya de ye n'an ma san 62 na bi chaque fois an y'a kanu ka na k'an ka dugu la an n'an ka dugudenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka denmisɛnninw lanisɔndiya ka mɔgɔkɔrɔbaw lanisɔndiya denmisɛnnin minnu tɛ fɛn kalama la k'olu hakili lajigin 22 yɛrɛ yamaruya la ne kɔni bi n bɛ min ɲini faamaw ka don ba la anw denmisɛnnin bɛɛ b'a kalama ko 22 o ye koba de y'an fɛ wa o ye fɛtiba de y'an bolo mais bi an b'a ye mɔgɔ caman t'a dɔn 22 yɛrɛ min ye bon donc ka kanu kana k'an ka dugu la an n'an ka dugumɔgɔw ka nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ vraiment an kɔni y'o kanu. N'i ko nisɔndiyabatɔ ka tasuma fiyɛ n'a nunji ma faga daji b'a faga mais ni jalakɔrɔkaw sera ka na u jɔ o jɔyɔrɔ la k'a fɔ jalakɔrɔ n'a nɔgɔndugu bɛɛ ka se ka na 22 k'u fɛ yan nɔ an bɛ jalakɔrɔkaw fo o la dantɛ foli mun na k'a ɲini Ala n'a kira fɛ nin ka k'a daminɛ ni kana k'a laban ye Ala ka. Jeunesse président yɛrɛ kelen ka kuma ta ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a nisɔndiyalenba don wa k'a b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ka fara jalakɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa bɛn ni keleya bɛ se ka lasabati cogo min na. Donc an nana ni 22 yan pour que an n'an sigiɲɔgɔnduguw ka se ka bɛn ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ comme président Asimi yɛrɛ y'a ɲini cogo min na ko jamanadenw ka bɛn an b'o bɛn ni hukumu kɔnɔ. Bon nisɔndiya min bɛ n bolo a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que n'i y'a jateminɛ n'i y'a an ka dugutigi an ka alimami an ka maires an ka laadalatigiw an teriw ka bɔ Bamakɔ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na jalakɔrɔ yan ka na 22 ɲɛnamaya donc o foli tɛ se ka fɔ ka sa a dan na. Ni maa ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kun nimisi wasalen don kɛnɛ in kɔnɔna na barisa jama kun bɔra fan bɛɛ ka se ka na nin kɛnɛ in sanamaya nin bɛ bɛn ni keleya de kɔfɔ an ka jamana kɔnɔ k'ali bi k'u b'a ɲini u fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko barisa k'an bɛɛ de ye kelen ye. Ni kun ye 22 septembre ye jalakɔrɔ kɔnɔna na ni association kanu des ressortissants de jalakɔrɔ olu farala ɲɔgɔn kan nin ɲɛnajɛ in lakɔdɔn cogo min na u ka dugu kɔnɔna na ka lajɛrɛ in yɛrɛ kun cɛ ni dɔgɔtɔrɔso minɛn dili ani dolanci ye dugu kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Sibi mairie ye 22 septembre ɲɛnamayali kɛnɛ sigi sen kan min ye dugudenw ani dugu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya kɔnɔ ko Mali jamana y'a yɛrɛ ta nɛgɛsoboliw kɛra ka défilew kɛ ka bras de fer kɛ ani o ɲɔgɔnna ɲɛnajɛ wɛrɛw caman o de kɛra ka 22 septembre sigi masiri sibikaw fɛ yen nɔ mɔgɔba caman fana olu bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ minnu bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na fara sibi sigibagaw kan Abibatu Konta ani Abdoulaye Sogodogo Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la olu fana tagara sibi u ye fɛn minnu sɔrɔ k'an sama la an ka jɛ an k'o filɛ. Nin jɔnjɔn kɛlen ka ɲɛnajɛw daminɛ ɲɛnajɛ minnu sigila sen kan ka bɛn ni Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya baaraw ye o hukumu kɔnɔna na sibikaw y'a ŋaniya cɛ fara muso kan denmisɛnnin maabakɔrɔ ni k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka ɲɛnajɛ belebele boloda min bɛ kɛ sababu ye ka Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san 62 sankɔrɔta sibi dugu kɔnɔ. Parce que anw bolo ɲinan 22 Mali tun b'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ fɔlɔ. Mais ɲinan de an bɛ se k'a fɔ à partir de maintenant ɲinan a ka daminɛ ɲinan ma sa an bɛ se k'a fɔ ko Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɛn kun min ma bɛɛ b'a kalama jamana in a bɛ san 10 kɔ bɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'o kalama mais Ala nana an ka autorisation de transition mun bila an kunna bi tagabolo mun b'u la jamana kɔnɔ ani farafinna ani diɲɛmɔgɔ yɛrɛ ɲɛna u b'a yira k'a fɔ ko sini mɔgɔ bɛ se k'i jigi da sini Mali ka jigiyaba de bɛ Mali ye ka bɛn an ka autorité ka tagabolo ma donc o de kama jamanadenw fana yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ninnu ye mɔgɔ minnu ye u ni dɛmɛ ka kan parce que bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛtaga de kɔ mɔgɔ si tɛ kɔtaga ɲini na u bɛ sira mun kan an kɔni bolo
o ye ɲɛtaga sira de ye donc o de kama a ye bi jama bɔra Sibi commune kɔnɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔkɔrɔba denmisɛnnin cɛ ni muso bɛɛ bɔlen don ka ɲinan 22 ɲɛnamaya a kun de ye nin ye parce que an bɛ ka malikura ko min fɔ malikura mɔgɔ kura tɛ ne na o a ɲininen bɛ malidenw de fɛ an bɛɛ lajɛlen kelen kelen na an bɛɛ ka an juguw falen an ka faso kanu don an dusukun na an ni mun ka kan faso ye n'o ye an ka kɛta ye an ko kɛ n'o kɛra faso fana kan ka mun ka anw ye hakili la an bɛ se k'o revendiquer. Sibi sous-préfet foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ni ka ɲɛsin nin maa ninnu ma minnu kɛra sababu ye ka nin ɲɛnajɛ in boloda. Président de la transition Assimi Goïta an ka foli belebeleba bɛ se a ma dugutigiw bɛɛ tɔgɔ la vraiment a ye fɛn min di u ma bi ni o ye makɔrɔ ye dugutigiw bɛɛ lajɛlen content don Sibi donc vraiment an ka foli belebeleba bɛ président de la transition ni ɲɛmɔgɔ Assimi Goïta ye an ka 22 septembre hukumu kɔnɔna la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga marabagaw kɛra sababu ye ni ka Mali ka ni yɛlɛma hɔrɔnya in don bolola ɲina kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka waleɲuman dɔ sɛbɛnw ani drapeau ta ni k'u di dugutigiw ma nin ɲɛnajɛ in yɛrɛ kuncɛla ni jɔnjɔnw dili ye ni ka fara an ka laadaladɔn caman kan. Association des jeunes patriotes ka bɔ Bamako sigida sabanan kɔnɔna na olu fana ma to kɔ Mali jamana ka san 62 sɔrɔli yɛrɛma hɔrɔnya la u ye fasoden ɲumanya kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn 22 septembre don yɛrɛ ma mɔgɔba caman u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔ an ye. Ka kɛɲɛ ni Mali ka san 62 sɔrɔli yɛrɛma hɔrɔnya la Bamako sigida sabanan sifinnakaw ma to kɔfɛ o ko la u ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan k'u ka nisɔndiya u hakilina an'u fɛla jira. Nisɔndiya min bɛna a ka bon ka d'a kan kin denmisɛnninw u sera ma ko u bɛ fɛ ka kɛ parrain bon ko damina ko fɛn min don tile 4 aw ko a bɛ fɛ ka 22 fêter indépendance souveraineté tali k'a bɔ international international k'a bɛ fɛ k'o fêter n ko hakilina ɲuman ye o ka ɲi kosɛbɛ donc an y'o baaraw de boloda fo ka se bi ma. Musoba min kɛra nin ko bɛɛ lajɛlen denba jala tabaga ye a nisɔndiyalen foli ni waleɲumandɔn ni barikada kɛ ka ɲɛsin sifinnaka ninnu ma u kɛlen ka ni denbaya di ale ma. Nisɔndiya min bɛ ne la ko ni ko ɲagaribaga tɔgɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ a daji n'a daji m'a faga a nuji b'a faga. D'abord sani n ka se ka nisɔndiya in fɔ fɔlɔ an bɛ fɛn dɔ de fɔ parce que mun ye nisɔndiya bonya fɛn fila de farala ɲɔgɔn kan an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ de kan bon n'an denw ye u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ yɛrɛma hɔrɔnya k'u b'o ɲɛnɛmaya sifinnakaw o ye nisɔndiya dɔ ye. Sigida sabanan cɛ ni muso a denmisɛnnin ni maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ye nin ko kɛ u ta ye bawo u ma to kɔ fiyewu u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka sifinnaka ninnu dɛmɛ janko u ka laɲini bɛ se ka sabati min bɛɛ lajɛlen bi don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na. Donc n'a ye bi ye 22 don ye o yɛrɛma hɔrɔnya tali o 62 ta ko fêti ye donc vraiment an bɛ nisɔndiya ka wele bila bɛɛ ma halisa an ka fara ɲɔgɔn kan halisa an mɔkɛ n'u ye jamana ye indépendance kɛ ni hakilina min ye an ka segin o hakilina in ma halisa bɛn ani keleya kana jamana kɔnɔ la cohésion nationale l'unité nationale. K'a fɔ sifinnakaw ye fɛnɛ ka d'a kan ciw bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka ciw don an yɛrɛ fɛnɛ an b'a f'u ye fɛnɛ ka d'a kan an denw don indépendance min filɛ kuma tɛ c'est pas un mot c'est un comportement n'i ko k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i bɔra mun bolo i b'a yira olu de la k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamako sigida sabanan sifinnakaw u ka jɛrɛjɛkulu min don a kɛlen bɛ ka baarabaw kɛ ani nɔbilabaw kɛ Bamako sigida sabanan na ka ɲɛsin ɲɛta o sabatiliko ɲuman ma ani lakanako olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin jɛrɛjɛkulu in kɛlen bɛ ka o kow bɛɛ lajɛlen ta ba la min bɛɛ lajɛlen bi don u ka sigida ka ɲɛta sabatiliko ɲuman hukumu kɔnɔna na. Musa Fɔnba bɛna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw las'an ma minnu farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye. Nigeria jamana kɔnɔ san 2020 denmisɛnnin dɔw bɔra k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ u mago bɛ mara kɛcogo ɲuman na Nigeria jamana kɔnɔ lakana tigilamaw donna u tula k'u sɛbɛkɔrɔfa
denmisɛn ninnu ma ɲinɛ ko in kɔ o de y'a to ka sanga ni jamanakuntigisigi kalata ye min kan ka kɛ u kɛlen ka don ko fɔ fanga ka yɛlɛmaden ko in kɛ ni bi cɛ san 2 don Nigeriya duguba Lagos ale bi Samuel Ashola ale ka kisɛ da bɛɛ la lakana tigilamaw ye mugu ci a sen la denmisɛnnin caman de bɔra ka nisɔngoya taama bolo da a don san 2020 octobre kalo la Nigeriya duguba la Lagos k'a fɔ lakana tigilamaw bila kun ye ka olu denmisɛn minnu lakana ka mandefu n'u bolola mina minnu lakana ko lakana tigilamaw bila mɛ o ma nanama sumanin kelenw de la ka bɔnɛ banfila don u kunna u ka nisɔngoya taama ɲɛsinnen kun do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeriya polosilakaw mɔ polosi-jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen ko SARS ale kun bɛ ka mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔ ni n'a kɛra ɲɔgɔn na i kunna nafolo bɛ bɔ i kun kuma dɔw la u b'i minɛ k'i sɛbɛkɔrɔba de bɛ dasi a dɔw la yɛrɛ i ni bi to octobre kalo tile 20 de sa san 2020 denmisɛnw de ko danbɛ ko la o kuma na an ka bɔ ka nisɔngoya taama boloda ka ɲɛsin polosilaka ninnu mɔ n'o ye SARSiw ye surasiw ni polosilakaw de farala ɲɔgɔn kan ka mugu ci denmisɛn ninnu na wa u sina ka denmisɛnw ka nisɔngoya taama yɛrɛ fari fa ka ɲɛsin polosilaka ninnu mɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalata kuma ye nin kuma in ye sa denmisɛnw b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ o yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ka taa kalata maaden ye maa min bɛ se ka kɛ k'u lakilen b'a ye ka hakɛw segi jamanadenw mɔ Nigeriya jamana kɔnɔ. Pankurunko nasira fɛ bi farafinna kɔnɔ pankurunw tɛ ka muɲukumaɲakaba kɛ bawo pankurunko cakɛla dɔw olu y'a jira k'a fɔ u kɛmɛ ka baara bila u ko minnu ma ko contrôleurs ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw don farafinna pankurunko cakɛdaba ni o ye Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique Madagascar ASECNA ye o y'a jira k'a fɔ baarakɛlaw ye nin baara bila min kɛ nin ye k'a ma kɛ hakili kunjɛ mɔ k'a ɲɔ kokolo ma deli ka kɛ u fɛ o kɔrɔ ye Amadi Jitɔ kɛlɛ dɔrɔn ka tɛ wɛrɛ ci kun bɔ ko kun bɛ se ka lajɛji ɲamajɔlen na ka sɔrɔ a ma kɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna baara bila cogo ye bawo ASECNA yɛrɛ jamana 18 de y'a tɔn jamanaw ye farafinna jamanaw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faransi kan fɔ jamanaw farafinna o de y'a to k'a daminɛ ko ni wari faaba Abidjan ka taa se Cameroun duguba Douala mɔ ani Burkina faaba Ouaga pankuru ma wuli pankuru ma jigi wa farafinna camancɛ yan fa jamanaw fɛnɛ na o kelen don a jirala k'a fɔ pankuru ma jigi ye a ma wuli ye Mali faaba la Bamakɔ pankuru jigi yɔrɔ ma ɲɛma dɔ fɛnɛ ye o kelen sɛmɛndiya k'a fɔ pankuru ma jigi Bamakɔ senu a ma wuli baarakɛla ninnu n'u bɛ wele ko contrôleurs u y'a jira k'a fɔ u ka baara bila kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔ ka fara u ka sɔrɔw ka cakɛda fɛ n'o ye ASECNA ye o tɛmɛnen kɔ fɛn ka jira u la fɛn min bɛ se ka kɛ u mɔ sini ɲɛsigi ye k'u to baara in na n'o ye plan de carrière ye dɔ bɛ se ka fara jɔyɔrɔw kan cogo min i bɛ ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye i bɛ k'i ka dɔnta fɛnɛ bila cakɛda ka bolo kan jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la a ka kan olu dɔw ka jɔ i ye baara bila kun y'o ye. Bolabana Uganda jamana kɔnɔ a kɛra maa 3 sata ye o bɛ maa falen kɛ maa 4 ye Ebola bana fɛ tile 3 kɔnɔ kɔrɔfɔ mɛnna juma Uganda minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ Uganda jamana maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ maa min Nzara tarata tɛmɛnen Ebola bana fɛ a ka Ebola bana siya in a bɛ wele ko Sudanɛzi Sudanga Ebola bana siya don min kun ɲamatununnen kun don nka n'an bɛ bɔ yen tarata Uganda kɛnɛya minisiri ye a jira k'a fɔ bolociw daminɛ bɛ ka Ebola bana kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu bɛ yen i n'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka taa se lakana tigilamɔgɔw ma Uganda jamana donda n'a bɔdaw lakana tigilama minnu bɛ sigi ye duga ɲɛw jango Kongo Kinshasa ni Uganda dancɛ la olu bolo tira bawo Ebola bana a yera Nord Kivu o ye Kongo kɔrɔyanfa dugu ye Rwanda ni Uganda dancɛ yanfa fɛ Guinée équatoriale jamana ɲɛma Teodoro Obiang Mambazo ko n'a si bɛ san 80 na a bɛ ka Guinée équatoriale jamana mara ɲinanɲo san 40 ani san 3 ye a denkɛ min ye jamana ɲɛma danga ye ni surasiya minisiri don ko Teodoringa Obiang Mange o y'a jira bɔlɔlɔ kan k'a fɔ a ka cɛkɔrɔba n'o ye Teodoro Obiang Mambazo ko ye jamanakuntigisigi kalataw minnu bɛ kɛ san laban da la novembre kalo la ko cɛkɔrɔba ye cɛbɔ ye manda 6 na nɔfɛ Guinée équatoriale jamana ɲɛmaya la denkɛ de ye nin bila bɔlɔlɔ kan a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ a fa hali bi Guinée équatoriale ka denw bolo maa dawulama don baara ɲɛdɔn bɛɛ la k'a sabu ka mɛnna ka jamana mara k'a tɔɲɔgɔn minnu bɛ u ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ ni o ye PDG ye u bɛɛ n'a kan k'a fɔ a bɛ kɛ fanga ɲini dɔ cɛbɔ ye novembre kalo la jamanakuntigisigi kalata senfɛ wa wasabulon filaw
wasablo fɔlɔ n'o ye Assemblée nationale ye a ka fanga ɲini dɔ PDGE o wasaden ye 99 de ye wasaden gɛmɛw na kelen dɔrɔn de ye fanga sinamatɔ ye wasablo filanan n'o ye Sénat ye o wasablo bɛɛ ye a ka fanga ɲini dɔ mɔɔw ye maa minnu sigilen kun bɛ k'a fɔ Teodoro Obiangema Bazogo denkɛ Teodoringa Obiangema Mange de bi sɔn ka bila cɛkɔrɔba nɔ na jamana ɲɛmaaya la k'a sababu kɛ cɛkɔrɔba tɛ ka ye bilen politiki binaku ka caya ni fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ denkɛ o de b'i ye olu caman da natu kɔnɔ bawo denkɛ yɛrɛ de naani filɛ nin ye a jira k'a fɔ a fa ye cɛbɔ ye manda 6nan nɔfɛ Guinée Équatoriale. Dolantiko kunnafoni an b'o kɛ ka kunnafoni kuncɛ Mali jamana samatasegew olu ye Zambi jamana ti 1 ani 0 an b'o kunnafoniya k'a fɔ bi kelen min ni o donna Mali jamana samatasegew fɛ a donna El Bilal Touré de fɛ 7e minute o la dolanti in kɛra jumadon septembre kalo tile 23 stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ nɔ Isufu Kulubali ani Ibrahim Kulubali olu kun bɛ Ibadian Duranti kɛra sababu ye Mali degere karamɔgɔ Eriko Segushel a ka Sénat Duranti bayɛlɛma o Sénat Duranti bayɛlɛmani ma foyi tiɲɛ Mali ka galabu kɛnɛya la bawo Mali denmisɛnnakaw bɛna na celu sira sɔrɔ sanga 7nan na El Bilal Touré fɛ kelen ani karangolo sigilafiɲɛbɔ bɛ kɛ o de kan Sénat Duranti filanan min ye cipolopolow ye ka bɔ Zambi o ye dolanci taasiraw falen ni ko ka Sénat Duranti fereketɔw sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma nka o bɛna ta o tɛna se ka celu sira sɔrɔ hali ne y'a sɔrɔ o ye gɛlɛyabaw ta ni ka Mali kɔfɛmaaw sɛgɛrɛ Sénat Duranti yɛrɛ labanw na sɔɔni Mali tun bɛ celu dafa 2 la walikila a fɔ 3 i ma fili nka o bɛna dɛsɛ ko hali k'o yɛrɛ fɛnɛ kɛ tulonkɛ mumɛ bɛ kuncɛ min kan o de ye kelen ani karangolo ye ka taa malidenw kanu na badenya Sénat Duranti la ni tɛ a tako gali ye fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ Sénat Durantilaw nisukun wasala ni Sénat Duranti in kɛcogoya ye an kana victoire minimiser victoire bɛ victoire de 1-0 an tɛ se ka match bɛ gagner 5-0 ou 6-0 an bɛ se ka gagner 1-0 ka match ɲuman ba kɛ an yɛrɛ ye bi terrain kun ma nɔgɔn mais n bɛ an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo parce que jama bɔra ka na an supporter comme coach a fɔ cogo min na an ni Zambi de sera o ye Coupe d'Afrique ta Mali ni Zambi ka balontan ma nɔgɔn an yɛrɛ ye bi an ye balontan ɲuman kɛ an ni terrain kun ma nɔgɔn ka occasion caman créer ka bi don Zambi aussi match ɲuman kɛ mais voilà an kun bɛ se ka bi caman dɔn ka tɛmɛ nin kan mais alhamdulilayi an ye mun kɛ an ma essayer ka continuer ka baara kɛ hali bi coach a fɔ cogo min na équipe changera minnu donna bi an yɛrɛ y'a ye Cheikh Doucouré Kamori u ye match ɲumanbaw kɛ Lassana donc coach bɛ se ka compter équipe bɛɛ lajɛlen kan an ye esprit de créer ni équipe la donc an bɛ fɛ o esprit de continuer ka avancer a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ni mɔgɔ min bɛ ka jouer Mali équipe kana falen quoi ka dɔn ko Mali de bɛ ka jouer que ça soit a mana kɛ Bissouma a mana kɛ Aïdara a mana kɛ Djadji ni mun tɛ yen a kana dɔn k'a tigi tɛ yen donc an b'o esprit de imposer équipe la. Bon match daminɛ an b'a dɔn ko match amical don mais an m'a ta ni match amical ye an y'an concentré an ye coach ka consigne lamɛn et tout même si pelouse a ma nɔgɔ yɛrɛ baaraba de kan ka kɛ pelouse la pour que a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ se ka ballon ɲɛnama ta kan cogo min na mais malgré ça an y'an concentré an gérera ka ɲa an ye bi don o y'an soulager vraiment et puis an ye coach ka consigne lamɛn pour que k'a appliquer terrain kɔnɔ. An contannen don comme malien bɛ contannen don cogo min na. Bon, au début, on en a fallu et on me continue, on a la délire à la ratour, on a la dame. Bon, on continue à continuer blanc en place, on a la côte et après, c'est le football. Match Galarabi, parce qu'il y a une équipe joueur, une équipe Moukaï, on a un volontaire. Zambien, un joueur Moula, ou un volontaire d'Agatan, mais on connaît Magabido. Donc, on a un volontaire géré jusqu'à ce que le volontaire ban et on a essayé de se faire. Vraiment, équipe volontaire. Match amical mais match amical demande au Saran avec confiance dans ma pour que éliminatoire attaquer. Bon retour il y a photo comme entraîneur be son équipe fallait donner parce que match amical le do benana bébé tanéger soro anga joueur be prenendo ni coach mo la do beba répond présent donc match là-bas ina ni ala sona amandija ko fene gagner comme bi ka ni sonja la jigi jamana kono ka pela jigi jamana kono Sénat Duranti ta ko flana o boldalen do tenen do septembre kalo tile muga ani woro samba flani muga ani fla yoro kelen do kokura ani sunandrati fo kelen ngono no ye stade du 26 mars ye Yirimajɔkaw fɛ yi sigida worona kɔnɔna na. O de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala y'an se jɔ k'u kɔnɔ.